Minnu sɔgɔlen don an na nin wagati in na, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, aw folilen don ka da aw ka wagati olu togoya kan. Aw bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi ka sanga ni an ka jamana kɔni bɛ degun minnu kɔnɔna la, ni o sɔrɔla samiyaji ka cɛnni ani lakanabaliya kɔni ye mɔgɔ minnu bɔ u sigiyɔrɔ la. Russie Fédération, ni o kɔni Russie jamana ye, ale kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔni ma, ni o kɔni bɛ tali kɛ tulu la, bɛ fɔ tulu min kɔni ma ko huile de tournesol, o tɔni caman, tɔni 100 ani tɔni 17 bɔɲɔgɔnko, a y'o de dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔni ma, min valeur bɛ taa i jɔ fo sefa wari miliyari 1 ani a kunkanfɛn na. Ni balofɛn ninnu kɔni dɛmɛ di la walasa an ka jamana bɛ se k'a yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogo min na, ka maaw dɛmɛ ni a ye minnu kɔni bɛ degun kɔnɔna la, ni o kɔni sɔrɔla lakanabaliya fɛ, minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ani maa minnu kɔni ye gɛlɛyaw kɔni sɔrɔ samiyaji ka cɛnni na. Sanga ni alamisa tɛmɛni octobre kalo tile 31 san 2024, fɛn min ye Conseil national de transition, ni o kɔni ye CNT, olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ sariya kura dɔw kɔni ta en vigueur, ni o kɔni ye code pénal kura dɔw olu kɔni taara, ni o ye code pénal fila kɔni ye an ka jamana kiiritigɛsoba olu kɔni fɛ, min yɛrɛ kɔni donna en vigueur an ka jamana kɔnɔna la. An ka jamana Mali ale ni Niger jamana, olu kɔni sen yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲinan Salon international de l'artisanat de Ouagadougou, ni a bɛ f'o ma ko SIAO. O kama, an ka kɛnɛ min kan, an ka jamana seko ni dɔnko tigilamɔgɔbaw kɔni taara an ka jamana kɔni jɔyɔrɔ fa. An bɛ taa Gawo ka olu kɔni fɛ yen nɔ, ka sanga ni kununko novembre kalo tile fɔlɔ kɔni ye san 2024, a yirala k'a fɔ Gawo fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko buru kɔni kala o sɔngɔ jigila ka na a nɔkɔrɔ la, ka d'a kan buru kɔni tun bɛ ka feere Gawo région kɔnɔna la fɔ 35, nka a seginna ka na 30 la a nɔkɔrɔ la. Ka sanga ni octobre kalo tile 18 tɛmɛnen ye, fɛn min ye eaux et forêts minnu kɔni bɛ Oussouye Janya ani Jankɔ marabolo kɔnɔna la, olu kɔni bɔra ka u ka kamanagan kɔni yira, ka sanga ni maa minnu kɔni bɛ taa yiriɲɛji kɔni bɔ, i k'a dɔn k'a fɔ yuruku yuruku kɔni sira fɛ, ni a bɛ fɔ o ma ko gomme arabique, min yɛrɛ kɔni kɛra sababu kɔni ye fɛn min k'a dɔn k'a fɔ a eaux et forêts olu yɛrɛ kɔni ka poste o ɲɛmaaw, ni o ye a chef kɔni ye, o ye a yira k'a fɔ ko maa si kɔni de kana yiriɲɛji kɔni bɔ, i k'a dɔn k'a fɔ Tomara fo ka taa se Jankɔn nin commune ninnu kɔnɔna la, n'o tɛ ni i minɛna la, i ni ɲangili na da i kan, i ni min yɛrɛ kɔni o ka kan. An ka jamana minisiri ɲɛsinnen don baloko ma, ni a bɛ fɔ o ma ministre du commissaire à la sécurité alimentaire du Mali, ale kɔni sera Gao région kɔnɔna la alamisadon tɛmɛnen octobre kalo tile 31, min yɛrɛ kɔnɔna kɛlen don ka cidenkulu dɔ kɔni ɲɛminɛ, minnu taara ka taa dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin denbaya 4000 bɔɲɔgɔnko kɔni ma, minnu kɔni bɛ gɛlɛyaw kɔni kɔnɔ ka sababu kɔni kɛ ni ji ka cɛnni ani lakanabaliya kɔni ye. O kama, u ye dɛmɛ kɔni ta ka d'u ma, ni o bɛ tali kɛ balofɛn o yɛrɛ kɔni na, walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni wagati ninnu kɔnɔna la. An bɛ taa Burɛm ka olu kɔni fɛ yen nɔ. Kabini alamisadon tɛmɛnen octobre kalo tile 21, Burɛm CSRéf yɛrɛ kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ fɛ ka taa u ka jabɛtiw kɔni contrôler fo ka taa se hypertension ma ani glycémie olu kɔni ma, ko o baaraw kɔni bɛ ka kɛ yen nɔ fu ni wagati na. A kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ maaw kɔni dɛmɛ, maakɔrɔba la mɔgɔw ani ka taa se maa minnu kɔni bɛ ni bana kofɔlen ninnu bɛ u la, u ka se ka u ka banaw kɔni lahalaya o dɔn, walasa u bɛ se ka tanga fɛn caman o kɔni ma. A yirala k'a fɔ ko visite kɔni bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 16 la. Fɛn min ye ONG Médecins Sans Frontières min kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la, bɛ wagati caman kɔni bɔ, olu kɔni bɔra ka kunnafoniya da arabadon tɛmɛnen octobre kalo tile 30, ko fɛn min ye Nampala marabolo kɔnɔna la, ni o bɛ Segu région kɔnɔna la, olu ka baaraw kɔni ɲɔngirilen don ni marabolo kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan, ka sababu kɔni kɛ ni lakanabaliya kow ye. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw kɛlen kɔfɛ ka yamaruya kɔni di ko garabali 7 min yirala an ka jamana faba kɔnɔna la, olu ka wuli ka bɔ yen nɔ ka taa sigi fɛn min ye Zantigila ani k'a dɔn k'a fɔ Sanankɔrɔba, min yɛrɛ hukumu kɔnɔna la, an bɛ taa Bamakɔ commune filanan kɔnɔna la, ni o ye a marabolo filanan kɔni ye, fɛn min ye Jelibugu ani Sotiba fo ka taa se Sanfili ma, olu garabaliw kɔni wulila ka bɔ yen nɔ. N'i donna sugu ninnu kɔnɔna la, fosi kɔni tɛ ni gaw kɔni tɛ ani karataw ani baganw ka furabulu minnu tɔ kɔni tola yen nɔ. O kɔfɛ, fɛn min ye Falajɛ garabali kɔni ye, ale ni Ɲamanata, olu kɔni ma wuli fɔlɔ. fɔlɔ. Ka sanga ni Ɲamana garabali yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ka ɲɛfɔli kɔni, a y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ma pɛrɛn fɔlɔ fɛn min ye wulili kama, ka d'a kan an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye yɔrɔ min kɔni yira ko o yɔrɔ kɔni tɛ yɔrɔ adaptélen, ka a d'a kan yɔrɔ ninnu ka jan dugu kɔnɔna la, o ye kelen. Wa filanan yɛrɛ kɔni ye mun ye, lakana sabatilenba kɔni tɛ Zantigila sira in yɛrɛ kɔni kan, min yɛrɛ kɔni na maaw bɛ se ka bin u kan k'u bolofɛnw kɔni daraki u bolo, ka d'a kan lakana sabatilenba tɛ o yɔrɔ la. Wa o kɔfɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ ka sanga ni a ka ɲɛfɔliw ye, a y'a yira a ka kuma kɔnɔna la ko n'i bɛ bɔ Bamakɔ ka taga Zantigila, a passe aller retour ko bɛ bɛn sefa wari 600 de kɔni ma, min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ kɔni yɛlɛ sogo kɔni sɔngɔ kan, ka d'a kan a jate yɛrɛ kɔni minɛla kabini sisan nɔ sogo kɔni kilo yɛlɛ Bamakɔ fan dɔw kɔni na, min yɛrɛ kɔni na sogo kilo mani o ye misi sogo ye, o tun bɛ feere 600, nka an bɛ wagati min na i ko sisan dɔrɔmɛ 20 kɔni yɛlɛla kan, min ye nasanaw yɛrɛ kɔni kamanagankoba ye. An bɛ taa Menaka ni o bɛ Kidali marabolo kɔnɔna la, ka sanga ni ɲɛfɔliw kɔni ye min kɛra kununko novembre kalo tile fɔlɔ san 2024, maa marifatigi bunatigɛbali dɔw kɔni donna Menaka dugu kɔnɔna la, minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ moto la, n'u ye i k'a dɔn k'a fɔ Menaka poste de contrôle yɛrɛ kɔni attaqué, min kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ a ni na, polisi 1 ani gendarme 1, wa o kɔfɛ civil 1 kɔni sɛbɛkɔrɔ jokin na. Ka sanga ni ɲɛfɔliw kɔni tuma min na u ye nin waleya in kɔni kɛ, u kɔni bolila ka taa u ɲɛma dugu. Yoroso ani Kucala, fɛn min wagati naani dugu 2 kɔni préfet kɔni bɔra ka a kunnafoniya kɔni di ko k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 la ka taa bila fo nɛgɛ kanɲɛ 5 la 5 heures du matin, ko a yamaruyalen kɔni tɛ maa si kɔni ka boli dugu kɔnɔna la moto la fo ka a danbɔ kɛnɛya tigilamaw kɔni na, fo ka taa se lakana tigilama olu yɛrɛ kɔni na. Kunnafoniya bilala octobre kalo tile 30 ka sanga ni lakana kɔni koɲɛ olu kɔni, ka d'a kan maa marifatigi bunatigɛbali dɔw fana kɔni bɛ u ɲagami mɔgɔw sen na walasa ka se ka tiɲɛni kɔni don mɔgɔw kunna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sufɛla wagati olu fɛ. Tarata don octobre kalo tile 29 san 2024, fɛn min ye antenne régionale de l'office central du stupéfiant ni o ye OCS ye Bugunikaw olu kɔni fɛ yen nɔ, ka sanga n'u ka wulikajɔ kɔni ye walasa ka se ka fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn o kɔni doli tanga an ka jamana kɔnɔna la. U kɔni talabɔ foro dɔ kɔni kan min bɛ Manakɔrɔla dugu kɔnɔna la, ni o bɛ Dɔgɔ commune na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni région kɔnɔna la, min yɛrɛ kɔnɔna la fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn ni an bɛ se ka fɔ o ma ko juin, o foro walima o sun 1000 de kɔni yela ni foro kofɔlen kɔni kɔnɔna la. O kama fɛn min ye commissaire yɛrɛ kɔni ye ni ale tɔgɔ Densani Kone ani a ka cɛw sera ka wulikajɔ kɔni kɛ walasa ka se ka yelen da ani ko kɔni tɔ kan. An bɛ taa Sikaso marabolo kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso commissariat du 2e arrondissement min yɛrɛ kɔni ɲɛminɛlen don commissaire police Mohamed Jakite kɔni fɛ, ale ni a ka dankan Abubakar Kamara, u ka wulikajɔ kɔni sera ka to u ye tɛgɛ kɔni da maa dɔ kɔni na min yɛrɛ kɔni kuma k'i yɛrɛ kɛ douanier kɔni Sikaso marabolo kɔnɔna la, min yɛrɛ kɔni na a sera ka maa caman kɔni bolofɛn minɛ a la, ka d'a kan a kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ douanier, wa min yɛrɛ kɔni na a papiyew bɛ a bolo, wa a fini yɛrɛ kɔni bɛ a kan na. Kuma min na u ye tɛgɛ kɔni kala sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ, a bilala i k'a dɔn k'a fɔ fanga tigilamaw kɔni k'a bolo kan. An b'an ka bi kunnafoniyaw kuncɛ kɔkan kibaru kɔnɔ. An bɛ taa Dakar, Senegal jamana kɔnɔna la. Senegal jamana minisiri ɲɛmaa ni o ye premier ministre sénégalais Ousmane Sonko kɔni ye, min yɛrɛ tɔgɔ kɔni bɛ nin wagati na député sigi kalafili kɔni na, min baaraw bolodalen don ka bɛn ni novembre kalo tile 17 nata ye san 2024. U ka campagne kɔni kɔnɔna la, min yɛrɛ kɔni na u taara i k'a dɔn k'a fɔ dugu dɔ la, fɔ dugu kɔni ma ko Koungheul, ka sanga ni octobre kalo tile 30 tɛmɛnen, a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni ye u attaqué, min yɛrɛ kɔni kɛra ni kabakuru filiw de kɔni, kabakuru fili kɔni kɛra sababu ye ka mobili kelen yɛrɛ ka o tiɲɛ. Nka ka sanga ni Ousmane Sonko yɛrɛ kɔni ka lakana tigilamɔgɔw ka wuli ka jɔ kɔni ye, basi ma a yɛrɛ sɔrɔ. O kɔfɛ a yɛrɛ kɔni bɔra ka laseli dɔ kɔni kɛ min na a bɛ a yira k'a fɔ ko violence o kɔni tɛ se ka élection dɔ kɔni kɛli bali, wa o tɛ se ka parti fosi de kɔni dɛmɛ k'a fɔ ko a bɛ sebagaya sɔrɔ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya ninnu de bi. Aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na. A y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni TV bɔlɔlɔ siraw la, kunnafoniya jalen bɛ sɔrɔ yen nɔ de. Aw kan bɛ tɛnɛn don ni Ala ma basi kɛ ne ni aw la. Ala ka week-end tɛmɛ ko ɲuman di a ma.